baara boloda fila min bɛ yan n'o ye EUTM ani ECAP Sahel olu de bɛ ka Mali finitigiw dege baaraw la ani kɛlɛ taabolo kalan siratigɛw la k'u tɛna se ka tɛmɛ n'o baaraw ye an da don la info matin ale kɔnɔna la o mana bɔ yen min bɛ tali kɛ le soir de Bamako ale kumana limanaw min bɛ sunkalo kofɔ ale kɔni sera ka ban ko nka limanaw sunkalo bɛ ka se ani gɛlɛya bɛ don ɲɔgɔn na dɛ soir de Bamako y'a jira k'a fɔ an ka jagokɛlaw ka ɲɛmaayaso min bɛ yen n'o ye DGCC ɲɛmaa ye ɲɛfɔli min kɛ jamanadenw ye k'a fɔ ko sunkalo min natɔ filɛ nin ye ko gɛlɛya fɛn fɛn bɛ yen ko n'o bɛna ko a bɛ se ka kunbɛn ko wa balo min bɛ yen k'a bɛ labɔli kɛ ko maa kan ka da a kuma la wa ɲininkali de don dɛ soir de Bamako y'a fɔ an bɛna an da don a la sisan o mana bɔ yen Nouvelle Horizon kumana Nouvelle Horizon ko Dana ambassade ɲɛmɔgɔ ni o ye Yusuf Toloba ye a kɛlen n'o ka jalaki bɛ Mali armée ka bi a y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni kuma bɛɛ u b'a fɔ Mali armée ye ayiwa an kɔni sɔmina bamacimaw la u bɛ nin yɔrɔ in na ko nka limanaw kɔ ta tɛ bɔ sisi tɛ mɛnɛ Nouvelle Horizon y'o fɔ ani min ye l'essor ye ale fana y'a jira k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu taamana ka bɔ Sénégal jamana kan ni Sénégal ka denw yɛrɛw don k'u ye min bɛ tali kɛ furanjɛ a bɛ se kilomètre 1362 u y'o de taama tile 40 kɔnɔna la limanaw minnu bɔra Sénégal jamana kan ka tɛmɛ tile kɔrɔ funteni limanaw kɔngɔ ani minɔgɔ n'u y'o de sago ka na u yɛrɛ sɔrɔ Mali kɔnɔna la taama ale siratigɛ ninnu na ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin Mali gouvernement ani farafinna bɛ se ka a yɛrɛ sɔrɔ cogo min na don nataw la an bɛna an da don o la sisan o baara o kunbɛra kunungo yɛrɛ boulevard de l'indépendance la Mali premier ministre Choguel Kokala Mayiga ale tun bɛ kɛnɛ kan ye an bɛ sɔrɔ ka kun cɛ ni min ye o ye le Pelinkan ye Pelinkan ko jɛkulu dɔ bɛ yen n'u kama ko la synergie 22 olu ko kalata bɛ se ka kɛ kalo 9 kɔnɔna la ko n'a jara Mali jamana ɲɛmɔgɔ ye o y'olu ka fɛla ye an bɛna an da don o la sisan limanaw an b'a daminɛ ni min ye o ye l'indépendant ye a kumana limanaw l'indépendant y'a jira k'a fɔ Mali ministre min bɛ yen n'ale ka baara ɲɛsinnen don min ye sɔrɔko ma ni nafoloko Alfuseni Sanu a kumana a bɔra ka ɲɛfɔli min kɛ an baarakɛɲɔgɔn kunnafonidila min n'o ye l'essor maaw ye l'indépendant y'o kunnafoni de ta ka segin o kan kumaɲɔgɔn yɛrɛ kɛra tarata tɛmɛnen mars kalo tile 29 ministre min bɛ yen n'ale b'an ka sɔrɔkow kunna Alfuseni Sanu ayiwa a ka kumaw la a ko ɲangini min bɛ yen ni CEDEAO ni UEMOA y'o kɛ Mali kan kabi janvier kalo tile 9 tɛmɛnen na limanaw ko ɲangini a kɛra sababu ye ka gɛrɛntɛ caman de lase Mali ma sabu a kɛra sababu yɛrɛ ye min ye juru caman de bɛ yen Mali sen ka o juru sara bi a n'a baaraɲɔgɔnw cɛ ministre ka fɔ la an filɛ nin kalo min na nin n'o ye mars kalo ye o tile 31 natɔ in na ko juru minnu fara-farala ɲɔgɔn kan ni an sen ka o sara ani an baarakɛɲɔgɔnw cɛ minnu bɛ jamana kɔ kan ani minnu bɛ n'olu nafolobatigiw don minnu bɛ se ka na nafolo don Mali dugukolo sanfɛla la walasa baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na ko a nafolo kasabi n'i y'a fara-fara ɲɔgɔn kan a bɛ t'i jɔ miliyari 205 ɲɔgɔnna de la ko nka o n'a ta o ta ko sɔrɔ siratigɛ la Mali a tɛna fɔ ko jiginna bɛ se ka kɛ Mali la dɛ jiginna tɛ Mali la sabu n'i ye gɛlɛya in ta k'a lajɛ cogo o cogo minisiri ka fɔ la ko sɔrɔ yɛrɛ bolo ma Mali tɛ jamana ye min dɛsɛra a yɛrɛ kɔrɔ o la sa n'i ye jateminɛ kɛ CEDEAO ni UEMOA ye ɲangi min bi Mali kan janvier kalo tile 9 fo ka n'a bila an bɛ don min ko bi yɔrɔ u ye an ka nafolo fɛn fɛn bɛ yen n'a fɔra ko jamana bɛ se ka i tɛgɛ da o kan yɔrɔ juru min yɛrɛ kofɔlen filɛ nin n'o ye miliyari 205 ye Mali ka nafolo minnu bɛ yen n'o bɛ sɔrɔ banki ba minnu bɛ yen i n'a fɔ BIDC ani BOAD ni Mali tun bɛ se ka juru ta olu fɛ walima ka se ka nafolo baaraw tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ CEDEAO ye dansigi kɛ nin bɛɛ lajɛlen de la ani baara min bɛ se ka tɛmɛ CEDEAO jamanaw ni Mali cɛ jagoko nasira ninnu na ani nafolo falen-falenko nasira ninnu na o bɛɛ lajɛlen jɔra o de kɛra sababu ye bi Mali sen tɛ ka ani jamana tɔ minnu bɛ yen i n'a fɔ ani baarakɛɲɔgɔn minnu bɛ yen minnu bɛ jamana kɔ kan ko Mali jamana ni olu sen tɛ ka baaraɲɔgɔnya tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ fo k'a kɛ yɛrɛ juru nana yɛlɛ an ka jamana na miliyari 205 ɲɔgɔn na walasa minisiri min bɛ yen n'ale b'an ka sɔrɔkow kunna a ko o n'a ta o ta CEDEAO ye nin ɲangi kɛ
an sende ka juru sara ko nga Mali wari maraso minnu bi yan n'o ye bankiw n'a ɲɔgɔnnaw ye ko kosa in na gɛrɛntɛ min fana tun b'olu da la o gɛrɛntɛ nana wuli o kɛra sababu ye bankiw kɔni bɛ ka wari sɔrɔ CEDEAO bankiba ninnu bolo ko hali majɛ min bɛ yen n'o ye nafolo ye jamana mago bɛ se ka jɔ nafolo min na ka se ka baara kɛ n'a ye n'u kama ko déficit budgétaire ko bankiw bɛ se ka u jɔ ni o ye o bɛ t'i jɔ fo miliyari 1000 ɲɔgɔnna na Alseni Sanu y'a jira k'a fɔ o ye tare ko fana ko n'i ye jateminɛ kɛ CEDEAO ka ɲangin fana a ye gɛrɛntɛ min lase Mali ma n'i y'a ye an ma se ka nin juru in sara Mali douane ani impôt n'a ɲɔgɔnnaw yɔrɔ Mali ka fɛn caman bɛ yen a bɛ sɔrɔ o sɔrɔ sira ninnu de kan a kɛra sababu yɛrɛ ye limanaw kosa in na kalo saba fɔlɔ min bɛ yen n'o n'an bɔra o kɔnɔna la san 2022 ani fila in na ko Mali ka juru min sera ka yɛlɛ an na n'an ma se ka nafolo fara ɲɔgɔn kan o bɛ taa i jɔ miliyari 300 ɲɔgɔnna la douane ni impôt ninnu olu ma se ka baara min yɛrɛ kɛ ka se kundama la kundama min ni o ye Mali ka min kun ka di an ka jamana yɛrɛ ye indépendant y'a jira k'a fɔ limanaw an b'o de dabolo ka nin ye ko nka o n'a ta o ta k'a fɔ de ko jiginna b'an ka jamana na sɔrɔw bɛ ka kɛ a cogoya la ko nka CEDEAO de ye ɲangi min bi Mali kan limanaw yɔrɔ baara ɲɔgɔnya la kɔni nafoloko la e ka juru bɛ ne la ne ka juru bɛ se ka k'e la wa an bɛ se ka baaraw kɛ ni ɲɔgɔn ye ka nafolo falen falen an ni ɲɔgɔn cɛ k'o de gɛlɛya bɛ yen sisan n'o tɛ k'a fɔ ko Mali sen b'a yɛrɛ kɔrɔ nafoloko la ko juru min b'an na juru in tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ limanaw CEDEAO de ye jagoya ɲangi min bi Mali kan juru in a kɛra i n'a fɔ gɔrɔkɔ juru ka jagoya bi i la k'a sɔrɔ ni i yɛrɛ se t'a la walasa an b'o de la nin wagati in na indépendant y'a jira k'a fɔ laɲini min kun kɛra k'a fɔ sɔrɔ siratigɛ la dɔ ka fara sɔrɔw kan 100 Mali kun ye laɲini kɛ ko 5 ka fara sɔrɔw kan ko nka o 5 ma se ka sɔrɔ nka 4 kɔni o sera ka sɔrɔ a bɛ fɔ min ma ko croissance économique an b'o de la nin wagati in na Alseni Sanu y'a jira k'a fɔ ale ka laɲini ye min ye o ye maa mana kɛ cogo cogo limanaw ni i ka nafoloko la i dulonnen don dɔ la i tɛ se k'i sagona ko kɛ wa nafolo min ni mago b'a la i tɛ se ka o sɔrɔ i sagoya yɛrɛ la k'a bɛ min ɲini sa yɛlɛmani minnu bolodalen don an ka jamana kɔnɔ yɛlɛmaniba ninnu nafoloko siratigɛ la o ka boloda joona Mali ka se ka bɔ nin gɛrɛntɛ in kɔnɔna la an ka bɔ maafɛmaaya la kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ l'indépendant ale kɔnɔna la n'an bɔra yen an bɛ don info matin kɔnɔ info matin kumana limanaw a y'a jira k'a fɔ ko min ye nazaraw ka keleya tɔnba n'u k'a ma ko Union européenne ale ɲɛmaaba min bɛ yen n'a ka baara bɛnnen don Union européenne ni jamana tɔw cɛ baara ma Joseph Borrell a ye kunnafoni kɛ ntɛnɛn tɛmɛnen mars kalo tile 28 u ka wasabulon yɛrɛ kɔnɔna la a na kɛ wasabulon maaw kɛlen kɔ k'a ɲininka Mali kunkanko kuma la yɔrɔ Union européenne nazaraw ka keleya tɔnba u ka bolofara min bɛ Mali la yan i n'a fɔ EUTM walima EUCAP Sahel olu ka baara bɛnnen don Mali finitigiw degeli la kɛlɛ taabolow la ani minɛn minnu b'u bolo k'u dege o baaraw la ani kalan wɛrɛw o n'a ɲɔgɔnna caman o de la Joseph Borrell min filɛ nin ye limanaw ni ale de bɛ se ka kuma Union européenne ni jamana wɛrɛw cɛ u bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ a kɔni kumana o ko kan a kɛrɛnkɛrɛnnen la a ɲininkala Mali ka kunkanko kuma la a y'a jira k'a fɔ u ka wasadenw ɲɛma a ko olu bɛ gɛlɛya dɔ kɔnɔna la bi gɛlɛya in tɛ dɔwɛrɛ ye k'a na kɛ Rusiw ka kɛrɛnkɛrɛn kɛlɛcɛ n'o ye Wagner ye k'o bɛ Mali la yan nɔ k'a sɔrɔ dun Mali ɲɛmaw furadama y'a jira k'a fɔ Wagner ko kuma in tɛ tiɲɛ ye fɛn fɛn bɛ ka Wagner ko kuma in fɔ a na kɛ i bɛ ka jalaki yɔrɔ de ɲini Mali la n'o tɛ min ye Wagner ye maa si ma Wagner ye Mali la yan nka o n'a ta o ta limanaw nazaraw ka keleya tɔnba y'a jira k'a fɔ ko Wagner bɛ Mali la ko wa o kɛlen don sababu yɛrɛ ye olu ka baaraw ka dansigi don a la o de la Joseph Borrell ɲininkara u ka wasadenw ɲɛma a y'a jira k'a fɔ olu yɛrɛ ye ciden dɔw bila ka na Mali kɔnɔna la yan walasa u ni furanjɛla fanga ɲɛmaw ka kuma u ka toli la Mali la walima u ka baara ɲɔgɔnyaw ni dan bɛ se ka sigi a la a na kɛ o ciden min nana o sigira ka taa ni ci ye ciden ka kuma la a bɛ n'a fɔ baara ɲɔgɔnya min bɛ u ni Mali cɛ limanaw a bɛ n'a fɔ baara ɲɔgɔnya in a fanga de bɛna dɔgɔya caman de bɛna bɔ a la sabu EUTM ani Mali finitigiw cɛ yɔrɔ dɔw bɛ yen u tun bɛ se yen nɔ u tun bɛ baara ɲɔgɔnyaw tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o yɔrɔw la Mali dugukolo sanfɛ ko o yɔrɔ caman bɛ yen u bɛna dansigi kɛ o baaraw la wa hali kalan minnu bɛ kɛ
Mali finitigiw kunna EITM fɛ ko u bɛna caman de bɔ o kalan ninnu na ka sababu kɛ mun ye ko u sɔmina k'a fɔ kɛlɛcɛdina dɔw bɛ yan n'o ye Wagner ye o dun ni olu tɛ se ka ɲɛ minɛn kelen kɔnɔna la limanaw ni o kuma fɔra info matin y'a jira k'a fɔ o bɛ se ka kɛ mun ye ani fɛn jumɛn de bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn fɛ k'a ni Centrafrique jamana min ye Centrafrique jamana sɔrɔ limanaw ko a n'o de bɛ se ka kɛ fɛn kelen k'u da ɲɔgɔn kɔrɔ walasa ni maa min bɛ Centrafrique jamana cɛ ani Union européenne cɛ dɔn yɔrɔ ni ɲɔgɔnna waleya de kɛra a fɔra ko Wagner taara ye Union européenne kɔni y'a ka baaraw bɛɛ lajɛlen dansigi kɛ a la k'u ka minɛnw bɛɛ cɛ ka bɔ Centrafrique ale jamana kɔnɔ ko yalima an bɛ k'an tori ka gɛrɛ o de la wa baara min n'o bɛ ka kɛ Mali ni Union européenne ale ni ɲɔgɔn cɛ a mana kɛ cogo o cogo EITM ni ECAP Sahel yɔrɔ u nana Mali kɔnɔ yan min ye EITM yɛrɛ ye ale ka mandat o daminɛna janvier n'a fɔ san 2015 dɔ yɛrɛ farala kan ka taa bila fo janvier kalo tile 31 san 2023 min ye EITM ye ale kun ECAP Sahel ale de ta ye san 2015 dɔ farala kan ka taa bila san 2023 la min ye EITM ye ale ta ko o ka baara daminɛna Mali la yan san 2013 dɔ farala kan ko ka taa bila fo mai kalo tile 18 san 2024 limana o de kunnafoni yɛrɛ an ye min bɔ info matin ale kɔnɔna la n'an bɔra ye an bɛ don face de semaine soir de Bamako kɔnɔna la limana a kumana soir de Bamako ye ɲininkali kɛ a ko jagokɛlaw ka ɲɛmayaso min bɛ yen n'a fɔra ko ayiwa olu de bɛ Mali jagoko ani Mali jagokɛlaw bɛ se ka lafiya cogo min na jamanadenw yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogo min na jagoko nasira ninnu na direction générale du commerce et de la concurrence et de la consommation n'u k'a ma ko DGCC jamanaw k'a ye layidu min ta jamanadenw ye layidu in yalima maa bɛ se ka da la wa soir de Bamako de ye o ɲininkali kɛ ni maa min bɛ malidenw ka lahalaya dɔn bi caman sirannen don limanaw k'a fɔ ko sunkalo bɛ k'i tori ka gɛrɛ an na waati dunna CEDEAO ka ɲangiw bɛ sen na DGCC dun ale fana ye layidu ta k'a fɔ ko ayiwa embargo min bɛ Mali kan ko gɛlɛya min bɛ Mali la ko embargo nɔ tɛ o kuma gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔna la jumɛn de nɔ de ye gɛlɛya in ye sa o de ye ɲininkali yɛrɛ ye soir de Bamako ye min kɛ sabu sunkalo bɛ ka se limanaw ko ni maa ma sera an ka sugu kɔnɔnaw la bi n'i ye fɛn fɛn lajɛ sɔngɔko la i b'a sɔrɔ dɔ de farala o sɔngɔ kan fasiri ka kuma don dɛ limanaw a ko ɲininkali min ni maa bɛ se ka o kɛ i yɛrɛ la o de ye k'a fɔ DGCC ye kuma min fɔ k'a fɔ embargo kɛra Mali kan yalima gɛlɛya min bɛ sugu kɔnɔnaw la ani balo sɔngɔw kan den de nana n'o gɛlɛya ye sa ɲininkali a kan ka kɛ sabu ni maa min bɛ minisiri min bɛ yen n'ale bɛ jiko kuranko ani dugu jukɔrɔ nafolow kunna Lamini Seydou Tarawele yɔrɔ ale kun ye layidu min ta jamanadenw ye k'a fɔ ko kurantigɛ wa ko kurantigɛ tɛna kɛ Mali la bilen ko malidenw tɛna kurantigɛ y'u ɲɛna ɲinan san kɔnɔna la o layidu taara jamanadenw ye limanaw o layidu min taara k'a fɔ ko kuran sago min n'a bɛ kɛ fan dɔ bɛ kuran sɔrɔ i b'a sɔrɔ a bɛ tigɛ yɔrɔ dɔ la n'u k'a ma ko délestage limanaw o min n'a bɛ senna sisan bɛɛ ɲɛ b'a la minisiri ale y'o layidu ta jamanadenw ye dun o layidu o ma se ka bɔ a sira ma bɛɛ ɲɛ bɛ min na nin ye limanaw o ye kurantigɛ ye o bɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen n'a fɔra ko jamanadenw kun kɛn bɛ ka bolofa min kɛ furancɛla fanga in ɲɛmɔgɔw la limanaw u mana kuma o kuma fɔ nka i b'a ye k'a fɔ a kumaw la taalen ɲɛfɛ layidu min n'a bɛ ta layidu ninnu tɛ bɔ a sira ma o misali ye min ye minisiri min bɛ yen n'ale bɛ kuranko ni jiko ni dugu jukɔrɔ nafolo kunna bi Lamini Seydou Tarawele limanaw a ye layidu min ta jamanadenw ye layidu min ma dafa ni maa min taara an ka kɛnɛyasow kɔnɔna la duw kɔnɔna la bi maakɔrɔbaw caman bɛ yen bi minnu tɔɔrɔlen don sabu u bɛ funteni min n'o bɛ senna hali n'a kɛra kuran yɛrɛ ye o tɛ ka se ka sɔrɔ limanaw maliden caman bɛ yen minnu wulila Ibrahim Boubacar Keita ala ma hinɛ la ale ka fanga kɔ ni ɲɔgɔnna gɛlɛyaw de la caman y'a jira k'a fɔ ko fanga minnu tɛmɛna gɛlɛya min bɛ kuranko n'a ɲɔgɔnnaw la u ma se k'o ɲɛnabɔ ani an ka da dumuni sɔngɔ yɛrɛ o sɛnɛ ka nɔgɔya limanaw fanga caman bɛ yen gɛlɛya ser'u ma u ka fangaw darakira ka b'u la ka sababu kɛ ni ɲɔgɔnna gɛlɛyaw ye jalaki bɛ se ka bɛn fanga kɔrɔw kan cogo di k'a fɔ de ko o furancɛla fanga kelen o min nana ka layiduba ta ko Mali kura k'o na sigi
limana ko nga ambe malikura min konna la bi malikura sede ka che dabo jila de sabu ko mi kurangoye o mi yala ko nogomay balo songo o mi fana yala jamana denw ka kanga hera so sira minnu ka o si sende ka ke fen sabatilen bi soir de Bamako ka kuma la bi a jira ka fɔ malidenw ɲɛ bɛ min na bi limana o de ye gɛlɛya yɛrɛ gɛlɛya de bɛ yen dɛ a ko min bɛ tali kɛ directeur général du commerce de la consommation et de la concurrence ale ye kuma min fɔ kɔsa in na a ko embargo min bɛ Mali kan ayiwa ko embargo in ni gɛlɛya tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la ko caman bi ka yira k'a fɔ ko CEDEAO ye gɛrɛntɛ min bɛ Mali kan ko ani an ka fɛnw sɔngɔw a yɛlɛli k'u tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la ni maa min bɛ ko ninnu taabolo dɔn limana an ka jamana kɔnɔ ko embargo nana sɔrɔ ko gɛlɛya bɛ yen o tuma gɛlɛya min tun bɛ yen sa gɛlɛya in dun DGCC a bɛna fura jumɛn sɔrɔ a la yanni sunkaloba in ale ka se sa walasa soir de Bamako y'a jira k'a fɔ gouvernement yɛrɛ tun ye layidu dɔ ta waati dɔw la ko u ko min ma ko plan national de riposte o plan national de riposte in walasa foyi tɛ jamana kɔnɔ min sɔngɔ kana kɛ damatɛmɛ sɔngɔ ye a bɛ n'a fɔ ɲɔgɔn sɔsɔ yɛrɛ ka kuma fɔ ka tila ka i yɛrɛ sɔsɔ jamana o de bɛ sen na n'o tɛ ko DGCC ɲɛmaa y'a jira k'a fɔ n'i ye sɔngɔ ko fɔ jamana kɔnɔ ko gouvernement tɛ se ka jagokɛlaw ka sɔngɔ k'a tindi u kan k'a fɔ ayiwa a ye fɛnw sɔngɔ bila nin na a ye fɛnw sɔngɔ bila nin na ko gouvernement tɛ se ka o yamaruya tɛ gouvernement bolo minnu bɛ taa u ka jagofɛnw sɔngɔ ta ka na olu de bɛ sɔngɔ da u ka fɛnw sɔngɔ kan nka n'a nana kɛ a gɛlɛyara yɛrɛ a tɛ bɔ sɔngɔ ka jamanadenw tɛ se ka fɛnw sɔngɔ san min na gouvernement bɛ se ka i da don a la o yɔrɔw la limanaw nin kɔni ye kumaw de ye kuma minnu n'u bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ a dun jirala k'a fɔ bi an ni sunkalo tɔ tora tile damadɔ de ye o tile damadɔ waati min na ni DGCC ɲɛmaaw bɛ bɔ k'a fɔ ko foyi tɛna fara fɛnw sɔngɔ kan ko balo minnu bɛ yen olu bɛ se ka labɔli kɛ limanaw ko ni maa min ye minisiri min bɛ yen n'ale ye layidu ta jamanadenw ye n'o ye Lamini Seydou Traoré kuranko la ko maa bɛ dugawu de kɛ i yɛrɛ ye sa limanaw kɔngɔ kan'i fa walima funteni kana i fa ala k'an kisi o tɔɔrɔ ma soir de Bamako de ye nin fɔ dɛ limanaw ne ka kuma tɛ o mana bɔ yen an bɛ don Nouvelle Horizon ale kɔnɔ limanaw Nouvelle Horizon a kumana a ko Mali lakana ko bilama kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bayangarakaw fɛ yen yɛrɛ lakana kulu min bɛ yen n'u k'a ma ko Dana Ambasagu ayiwa ko ale kumana armée ka ko ye k'a to yen a bɛ fɔ o ɲɛna ayiwa a ye na yan nɔ bamacimaw bɛ yan k'aw lasɔmi ko nka ta tɛ bɔ a la sisi tɛ mɛnɛ o la sa ja dɔ de bɛ yen ja min yɔrɔ Yusufu Toloba ale min ye Dana Ambasagu ɲɛmaa ye a bɛ to ka bɔ jaw kɔnɔna la ka kuma ko ja dɔ bɛ yen kununko tarata masikalo tile 29 a yera o ja in kɔnɔ video dɔ ka ɲɛfɔliw la Yusufu Toloba y'a jira k'a fɔ tiɲɛna Mali armée lakanabaliya min bɛ sen na olu ka fanfɛla in fɛ ko u kɔni ye cikan fɛn fɛn bɛ yen n'u ye o lase armée ma a ma se ka se kɛnɛ kan n'o tɛ walejugu min n'o kɛra bamacimaw fɛ masikalo tile 28 tɛmɛnen siraba min n'u kama route nationale numéro 15 Bayangara k'a kɛra sababu ye an ka finitigi ma damadɔ yɛrɛ olu tora a la ko olu dun tun ye lasɔmini kɛ soit n k'a fɔ Nouvelle Horizon ma ko olu ye weleli kɛ k'a lajɛ ko n yɛrɛ kibaruya bɛ cogo min na maa minnu fara a ko la halisa gouvernement kɔni ma se ka communiqué kɛ a ko siratigɛ la k'a fɔ ayiwa ni maa hakɛ de tora a la min ye Dana Ambasagu ɲɛmaa ye n'o ye Yusufu Toloba ye a ka kununko ja in kɔnɔna la a ye armée jalaki kosɛbɛ sabu a y'a jira k'a fɔ Bayangara kɔnɔna la yen nɔ limanaw duguncinin minnu bɛ yen ayiwa ni olu ka kuma la kuma bɛɛ u b'a fɔ ayiwa u b'a fɔ armée ye ko a ye na min ye anw kɔni ye bamacimaw ye nin yɔrɔ ninnu na n'o ye walejugu tigilamaw ye ko i b'a sɔrɔ kuma kɔni bɛ kɛ nka foyi tɛ bɔ a la kɔsa in na yɛrɛ dugu dɔ bɛ yen u k'a ma ko Songo ko olu ye wele bila armée ma k'a fɔ walejugu tigilamaw kɔni bɛ nin yɔrɔ in na limanaw ko nka olu ye kɔni ye kumana ka kuma ka dɛsɛ ko nka u ma maa ye a y'a jira k'a fɔ nin yɔrɔ la u bɛ jalaki bɛ armée kan kosɛbɛ wa ko ale Yusufu Toloba n'i y'a ye bi donsow ka wulikajɔ bonyanen don jamana kɔnɔ u bɛ fɛ ka armée de dɛmɛ a ka baara la wa u bɛ fɛ ka u yɛrɛ lakana fana n'olu ye armée wele ni Mali finitigiw ma se ka ye kɛnɛ kan ale bɛ wele bila donsow ma u k'u janto u yɛrɛ la
sabu ko bɛ ni lahala min na n'a fɔra maa min kan k'i lakana n'i b'o wele ka na o tɛ ka se kɛnɛ kan olu yɛrɛ bɛ fɛɛrɛ tigɛ ka kangarida kɛ u yɛrɛ ka donsow ye ka se k'u jɔ u jɔyɔrɔ la walasa bamaciman ninnu a kana kɛ fanfila tiɲɛ ye. Yusuf Toloba ale de ye ni kunnafoni di kunungo ja dɔ kɔnɔna la min n'a y'a sɔrɔ Nouvelle Horizon ale kɔnɔna la bi. Limanaw n'a ye Nouvelle Horizon bila an bɛ don fasɛdi sɛbɛn Lesor ale kɔnɔna la Lesor kumana Limanaw Lesor y'a jira k'a fɔ taamakɛla minnu bɛ yen n'o ye Senegalikadenw ye ni u bɔra Senegal faaba la Dakar taama in Limanaw a kɛra taama jan ye dɛ sabu ko furancɛ min bɛ yen ni o ye Mali ni Senegal cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la faaba fila cɛ Dakar ani Bamako a bɛ taa kilomɛtiri 1362 de la ko nin taamakɛla ninnu u y'a taama u sen la Limanaw tile 40 o kɔnɔna la walasa tile funteni minɔgɔ ani kɔngɔ Limanaw k'u ye o de cɛci ka na Mali kɔnɔna la yan nɔ dɔwɛrɛ tɛ ko farafinna ale ka danbe bɛ se ka segin a ma cogo min na ani ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin Mali furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw ma olu minnu bɛ yen ni baga kelen don u ma bi Mali yɛrɛ baga kelen don a ma a bɛ jɛkulu min kɔnɔna la n'o ye CEDEAO ye ani UEMOA taamakɛla ninnu nakan de y'o ye u k'olu nana de ka na Mali jamana ɲɛmɔgɔw ka dɛmɛ lase u ma ani ka bonyamasegin lase u ma bi na baga kelen don u ma sabu CEDEAO ni UEMOA min ni olu de kan ka Mali jamana lakana bi na olu de kɛmɛ ka ɲangi wɛrɛ bɛ Mali kan taamakɛla ninnu nanen taama yɛrɛ a daminɛna février kalo tile 16 tɛmɛnen Limanaw kana kuncɛ kari tɛmɛnen na Bamako yan nɔ walasa kunungo u kunbɛra Mali bɔlɔnba min bɛ yen n'o tɛgɛ dalen don an ka yɛrɛma hɔrɔnya la boulevard de l'indépendance a kɛnɛ kan yen nɔ Mali premier ministre tun bɛ yen n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye CNT Conseil national de transition o maa caman fana tun bɛ yen ani gouvernement maa caman u kɔni bɔra ka ninnu kunbɛn Limanaw k'u fana ka bonya segin u ma bonya in tɛ dɔwɛrɛ ye premier ministre yɛrɛ ka fɔ la a ko maa min ye furancɛ 1362 taama tile 40 kɔnɔna la Limanaw i sen la kɔngɔ ni minɔgɔ ni tile ni gɛlɛya caman cɛ la tiɲɛna k'olu kan ka fo wa u ka bonya kan ka segin u ma premier ministre kɔni y'a jira k'a fɔ ninnu ye nani min kɛ ko a bɛ min jira o de ye k'a fɔ farafinna bɛɛ lajɛlen de kan ka kɛ kelen ye farafinna bɛɛ ka hakilila kan ka kɛ kelen ye n'o tɛ Mali la yan nɔ bɔliba min kɛra janvier kalo tile 14 ka jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ o kan ka CEDEAO sɔn hakilila o kan ka Mali dɛmɛbaw sɔn hakilila ko wa fana assise nationale de la refondation ANR min kɛra Mali kɔnɔna la yan o kan ka Mali dɛmɛbaw sɔn hakilila o kan ka CEDEAO maaw sɔn hakilila wa jaabi min bɔra o kɔnɔna la Mali furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw y'a jira k'a fɔ ni waati bɛ di furancɛla fanga ma ka baara tɔw lase kalo 24 o y'a la dɔgɔyalen yɛrɛ ye ko nka CEDEAO maaw sen tɛ ka sɔn o ma bi minnu filɛ nin n'u ye taama kɛ ka na Mali kɔnɔna la yan n'o ye Senegalikadenw ye Limanaw muso 6 ɲɔgɔnna o bɛ u cɛla u ye taamana Limanaw u sen de la fo Senegal ka bɔ Senegal ka na Mali kɔnɔna la yan yɔrɔ o tɛ kodenni walasa k'u k'a dɔn k'a fɔ nin kɔni ye dɛmɛ de ye jamana yɛrɛdamadenw bɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ munna jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛdama olu fana tɛ bɛn ko la walasa furancɛla fanga ye a ka se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ Choguel Kokala Mayiga fana de ye nin kuma fɔ Limanaw ni kunbɛnni kɛnɛ kan Lesor an b'a kuncɛ ni min ye teliya la le Pélican Limanaw Pélican y'a jira k'a fɔ jɛkulu dɔ bɛ yen n'u kama ko Synergie 22 ale ko ale bɛ fɛlaba ale fɛ ka di gouvernement ma o de ye ko kalata min ni o laɲini don Mali kɔnɔna la don nataw la k'olu kɔni bɛ kalo 9 di gouvernement ma u bɛ se ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ ni o ye walasa jɛkulu caman de farali don ɲɔgɔn kan jamanadenw tɔgɔ la ni u k'a ma ko Synergie 22 u ko olu bɛ min ye a ɲɛfɔ gouvernement ye k'a fɔ ko kalataw bɛ se ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la wasaden kalataw ani jamanakuntigi kalata yanni janvier kalo n k'a fɔ décembre kalo natɔ in san 2022 Synergie 22 maaw y'a jira k'a fɔ u bɛ se ka kɛ kalo 9 kɔnɔna la k'u bɛ se ka labɔli kɛ u y'a jira k'a fɔ ko min ye CEDEAO kɛlen don ka ɲangi min bi Mali kan sisan ko n'an y'an ta CEDEAO fɛ k'an tɛna se ka baara kɛ ko nka ko ni labɛn kɛra ni baaraw sera ka kɛ Dr Ibrahima Sango ka fɔ la Synergie 22 ale kɔni kalo 9 jate ka se ka baara ninnu kɛ a ko a fɔlɔ ye min ye o ye politikimaw bɛɛ lajɛlen ka wele
ka se ka min ye loi électorale ani loi organique ani charte politikimaw bɛɛ ka wele u ka sigi a kunna limana u ka hakilila falen falen joona u ka kɛ kalo damadɔ kɔnɔna la o mana bɔ yen min ye fichier électoral ye n'o ye kalata sɛbɛn ye u ka lajɛ o fana kɔnɔna u ka lajɛ falen min kan ka don o la u ka don o la ani liste électorale u ka se ka bɔ joona joona collège électoral ale ka wele ko nin bɛɛ bɛ se ka kɛ waati kunkurunin kɔnɔna la ka sɔrɔ ni an b'an sigi ka CEDEAO kɔnɔ walasa o min ye kalata tako fɔlɔ ye n'o ye premier tour ye jamanakuntigi kalata ko ni wasaden kalataw yɛrɛ o bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ synergie 22 ɲɛma ka fɔ la n'o ye docteur Ibrahima Sango ye a ko n'o kɛra o la sa min ye wasaden kalata ye ni o ni jamanakuntigi kalata jaabiw nana bɔ ko loi électorale kura n'o ye sariya sɛbɛn kura ye limana o bɛ se ka baaraw mana kɛ waati min na u bɛ sɔrɔ ka organe indépendant n'o ye sariya n k'a fɔ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen n'a bɛ se ka baara k'a yɛrɛ ye k'a sɔrɔ feerekɛ ma don a sen na ko ni jamana ɲɛmɔgɔ ko k'u bɛ baara kɛ ni o ye ko o bɛ se ka gɛlɛya waati kofɔlen in kɔnɔna la olu kɔni y'a fɔ cogo min na nin ye olu ka fɛla ye kalata bɛ se ka kɛ kalo 9 kɔnɔna la k'a sɔrɔ ni a ma kɛ ni gɛlɛyaba ye sabu u ye baara fɔ cogo min na k'a tugu ɲɔgɔn na a ka teliya ko ayiwa kalataw bɛ se ka kɛ kalo 9 kɔnɔna la k'a sɔrɔ ni gɛlɛya ma don a la Falaye Keita limanaw ale de ye fasiri kɛ an y'a bɔ le pelinkan ale kɔnɔ a bɛ dansigi kɛ an ka kunnafoni gafew la an sera ka min lase aw ma bi ka bɛn ni araba ye mars kalo ale tile 30 san 2022 k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn an b'a fɔ a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna